K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔna o kunkan kibaruyaw de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen ko aw danga na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye bololabaarakɛlaw tɔgɔla ɲɔgɔn kunbɛnba AES jamanaw tɔgɔla ni u ko a ma ko Salon International de l'Entrepreneuriat AES a caw foroba nundo kɛra ka bɛn tarata novembre kalo tile 18 ma a ɲɛmaya tun bɛ minisiri ɲɛmaa bolo Abdulkarim Sakɔ Nuhum Kone Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la. Ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni salon belebele in ka sigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye Salon International de l'Entrepreneuriat AES jamana saba min farala ɲɔgɔn kan Sahel jamanaw kɔnɔ kabini an ka jamana Mali, Niger ani Burkina Faso olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye Confédération de l'AES ye ni sugu kɛnɛ belebele min n'a sigira a ɲɛmaaw ka hakilinaw kɔnɔna na tile 4 kɔnɔna na Bamako n'o ye Mali faaba ye maa 5,000 na bɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kabini Mali la ka taa bɔ Niger ani Burkina ani yɔrɔ wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma délégation belebele ka bɔ Ghana jamana kan ninnu bɛɛ bɛ na ka na ni kɛnɛ seereya ka na dɔnni yira ɲɔgɔn na n'o ye baara kɔnɔ dɔnniw ye domaines caman kɔnɔna na seko ni dɔnkow b'o la ka taa se ɲɛtaga baaraw ma entreprises bɛ sigi cogo di fo ka taa se n'a sigila baara jumɛn minnu kan ka se ka kɛ ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ ni hakilinaw caman kɛnɛ bɛ na sigi u ko min ma ko panel wa a baara ɲɛdɔn ŋaraw de nana ka bɔ a yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na Mali bolola baarakɛlaw o so ɲɛmaaba o kun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ nin ye sababu ɲuman ye bawo Mali ani ni jamana kofɔlenw ni Niger ni Burkina ani jamana wɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ka dɔnko yira ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka hakilila kuraw caman di min bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ɲɛtaa siraw k'o don ɲɔgɔn kɔrɔ. Yɔrɔ dɔn ŋana tanubaliya bɛ a saliya minnu bɛ se denmisɛnnin minnu ye sira ɲuman yira k'olu ka exemple yira ka mɔgɔ wɛrɛw fana dusu u k'u ladege nin kɛnɛ b'o yira an dafɛ jamana minnu b'an kɛrɛfɛ Ghana yira dɔwɛrɛ yira mais exactement AES cadre kɔnɔ mɔgɔ bɛ nin domaine nin cadre la olu bɛɛ welelen don ka n'u ka dɔnko ni seko yira donc lajɛli ma an bɛna faamuyali sɔrɔ ka kalan sɔrɔ donc nin ye kɛnɛba de min bɛ kalan ni dɔnko yira mɔgɔw la donc nin ye hakilina ɲumanba ye. Ni kɛnɛba in sigili b'a yira k'a fɔ Mali ye jamana ye maa bɛ se k'i sen bɔ i kɔrɔ ka taa jɔ min na bawo ni waati labanw na jajuguw ni kumalangolow caman tara ka ɲɛsin an ka jamana ma u ko min ma nansarakan na désinformation nka o n'a ta o ta jamana jɔn bɛ a sen ka ka Mali bololabaarakɛlaw ka soba ɲɛma a y'a yira k'a fɔ sifinw nin bɛ olu de kunkan kosɛbɛ bawo jamana siniɲɛsigi bɛ sifinw de bolo ka wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmaaw b'u dɛmɛ kabini an ka jamana ɲɛma fo ka taa se AES jamana ɲɛmaaw tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko a ye n dɛmɛ n ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunyafan bɛ i yɛrɛ bolo. O de ye ladilikan ye ka taa denmisɛnninw yɔrɔ a fɔra k'i ka n'i sigi ka mɔgɔw makɔnɔ i yɛrɛ bɛ se min na k'i k'o kɛ ni ye minisiriw ka kuma la u tinti o de kan e k'i ta in dɛrɛmɛ daminɛ dɔ bɛna ka dɛrɛmɛ fara o kan n'o kɛra ka taa ɲɛ a bɛ yiriwa mais kana fɔ de ko fɔ dɔ kana ka dɛrɛmɛ 2 de mais ka sɔrɔ ka daminɛ ko baara gɛlɛya bɛ yen de donc tuma bɛɛ i yɛrɛ k'i ka hakili ɲuman ta ka da i yɛrɛ la denmisɛnninw ka da u yɛrɛ la ka u ka initiative ta ka baara daminɛ n'i y'a daminɛ mɔgɔ bɛ ɲɛbɔ fɛ ka n'i dɛmɛ mais n'i ko fɔ mɔgɔ ka n'i dɛmɛ i ka sɔrɔ ka daminɛ a ka gɛlɛn donc wele de bɛ bila denmisɛnninw ma minnu ye kɛra tamasira ɲuman u k'olu lajɛ secret jumɛn b'u ka réussite la u ka t'o ɲini k'o dɔn pour que u bɛ se ka kɛ ka tɛmɛ olu kan n'o sera ka kɛ baara in bɛ taa ɲɛ quoi an bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw ye hali fɔlɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma k'u ka baaraw taa ɲɛ. A baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ jamana premier ministre yɛrɛ de bolo n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye u ye baaraw ninnu don ni kolomo karili ye ni ka u senna yaala ni ka t'u ɲɛda standuw kan n'o ye feerefɛn minnu bɛ a sugu kɔnɔna na. Hali bisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye furancɛla fanga wasabulon maa ɲɛma a ye maa dɔw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya na Royaume-Uni lasigiden ka fara Croix Rouge ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kan ka bɛn novembre kalo tile 18 ma tarata Nuhum Kone ka jasɔrɔlen Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Kadija a bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Nin bɔɲɔgɔn ye furancɛla fanga wasabulon ɲɛma fɛ a bɛ CNT maaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri jira ni jinɛ seriki naani maaw ye walasa ba Maliba bɛ se ka jɔ cogo min na bɛn ani basigi ni kolosuma kɔnɔna na. Tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya kɛnɛ don a ma mɛn ambassadeur y'a ka lettre de créance présenté n'o kɛra o bɛ yamaruya yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o institution ye jamana baarakɛda fan tɔw i n'olu ka se ka kuma ɲɔgɔnya kosɛbɛ baara minnu n'olu daminɛna ka kɔrɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka caman kɛ o la ka an seko k'o la olu ka taa ɲɛ donc o de cadre la ambassadeur bɔlen président fɛ yen
a nana bi kana président de la CNT fana la pour que ka se ka visite de courtoisie kɛ fɔlɔ u ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ baara minnu bolo dalen don k'olu dayira ɲɔgɔn na mais a bɛɛ kɔni kunba ye mun ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dilan cogo di o bɛ se ka sabati cogo di donc kuma yɛrɛ nafaba de kɛra o ye an ka audience in na. ɲɔgɔn ye filanan n'o kɛla ni comité international de la Croix-Rouge maaw ye olu ka ɲɔgɔnyew bolila fɛɛrɛ bolodalen kan o min bɛ se ka jamanadenw ani jamana lakanda cogo min. Bon, an nana CNT la bi ni n ka ɲɛmɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ale ye Croix-Rouge ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye Bamako Mali la yan nɔ donc an nana foli de la CNT ɲɛmɔgɔw fɛ yen an nana kuma fana an bɛ mun kɛ Mali la ani k'u ɲɛnata fana dɔn an ka baara kɛcogo la donc foli de don parce que ɲɛmɔgɔ nalen kura de don Mali la donc sisan an bɛ taa autoritéw fɛ yen ka présenter ka ɲɔgɔn dɔn pour que ka CICR ka baara fana ka ladɔnniya Mali la. Ni ɲɔgɔn ye a kun bɛ komi okumu kɔnɔna na o ye ka se ka kuma CICR min n'ale ka baara bolo dalen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna la kɛlɛ bɛ jamana minnu kɔnɔ a bɛ baara kɛ kɛnɛya la a bɛ dɛmɛw kɛ ka na u yira an yɛrɛ ka ɲɛmaaba la n'o ye Maliki Jaw ye n ye yeli kɔnɔna la an yɛrɛ ka ɲɛmaaba y'a yira k'a fɔ u nali diyara ye a kɛra k'a fɔ u ka kɛ seere ye k'a yira diɲɛ na k'an kɔni bɛ Bamakɔ yan an bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ foyi t'an na wa maa si kelen tɛ ka Mali minɛ a bolo donc olu ka kɛ o seere k'o kunnafoni lance a fana ye yamaruya ɲini u fɛ fɛnɛ CICR ani commission min n'o ɲɛmaaya bɛ ne yɛrɛ bolo an ka bolo di kɛ ɲɔgɔn ma walasa baara tɔw bɛ se ka yiriwa cogo min ɲɔgɔn dɛmɛw bɛ se ka kɛ cogo min an bɛ se ka fɔ ninnu ka baara ye jigisigiba de b'a kɔnɔ sabula u bɛ mɔgɔw dɛmɛ fɛn caman na fɛn minnu n'o yɛrɛ bolo dalen b'aw bolo n'u taara aw ka dugu la n'aw bɛ sɛnɛ de kɛ u b'aw dɛmɛ sɛnɛ la n'aw bɛ bagan mara kɛ u b'aw dɛmɛ bagan mara la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ni kuncɛ la ni Royaume-Uni ambassadeur ani CICR maaw ka délégation olu nimisi wasali ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don. Jɛnselelani tɔnba Nations Unies secrétaire général a ye weleweleda kɛ ka taa tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni bɛn ni kelenɲɔgɔnya kan ko Saheli jamanaw ka ɲɔgɔn minɛ waasa ka ɲɛsin laɲiniba kelen ma baw degun tɛ fila ye kelen don bɛɛ lajɛlen ka tɔɔrɔ ye kelen ye o tɛ dɔwɛrɛ ye banbaganciya kɔ n'a ma ɲa k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ a ka kan tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw ka kɛ walasa ɲɛsin ka kɛ banbaganciya kɛlɛ ma ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni tarata don ye Brésil jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Belém jɛnselelani tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres a ye hakili jigin kɛ banbaganciya tiɲɛni nɔ na Saheli jamana 3 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana ni o ye Mali ni Burkina ni Niger ye a ko banbaganciya degun bɛɛ a kɛra sababu ye ka jamana caman dafiri ni basigibaliya ɲɔɲalen ye Saheli jamanaw kɔnɔ basigibaliya a fanba ye banbagancimɔgɔw ka wulikajɔw ye wa o farafin jamana nunu n'a degunna banbaganciya fɛ a kɔlɔlɔ ti dan a jamanaw kelen ma a degun bɛ diɲɛ bɛɛ lamini kɛmɛ saradala diɲɛ mumɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Saheli jamanaw dɔrɔn banbaganciya kolokololen bɛ yen nɔ ni sara 19 de ye wa Saheli jamana de yɔrɔ ye banbagancimɔgɔw ka kasara fanga ka bon yɔrɔ minnu na ni bon ani bolofɛn tiɲɛw ni sigiyɔrɔ yɛlɛmaw karɔgɛlɛya waliya ni bingani ani basigibaliya min ni banbaganciya bɛ o sababuya ko a degun n'a tɔɔrɔ ti ban fɔ la o ye Antonio Guterres ka dantigɛli ye jɛnselelani tɔnba Nations Unies secrétaire général ka sangani sigi ye min bisimilara Brésil jamana kɔnɔ ka sangani basigi tiɲɛni ye farafina Saheli jamanaw kɔnɔna na farafina kilebifɛ jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a y'a laɲini sigi ka fɔ ka se ka kɛ damu ye farafina kilebifɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka ɲɔgɔn kan fɔ k'u disi da ɲɔgɔn fɛ banbaganciya kɛlɛ la k'a laɲini sabatili ka nɔgɔn o de la san wɔɔrɔ laban ninnu kɔnɔna na Saheli jamanaw kɔnɔ banbaganciya degun walankatara kosɛbɛ banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ hakɛya min ta ka Mali jamana ni Burkina Faso magɛn san 2000 ani san 19 san o ka ca ni wulikajɔ 1900 ye san 2024 banbaganciya wulikajɔ hakɛya nani jɔ wulikajɔ 5500 la. Afrique du Sud jamana ministri min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin Afrique du Sud jamana ani jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni ntɛnɛndon ye a ye pankurun dɔ lagosi pankurun min wulila ni Palestine ka den 150 ye ni kana bisimila minɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na ni bande Gazakaw ye Ronald Lamoba ministri ka fɔla Palestine ka den minnu ni olu talen filɛ ni ye ka bɔ ni u ye Gaza dafɛ k'a bi don programme min kɔnɔna na o baara bolo dalen bi ɲɛsin
sigiyɔrɔ yɛlɛma baara de ma ni ka Palestine jamana kɔnɔdenw labɔ bande Gaza. Sud-Afrique jamana minisiri min n'a ka cɛw bɛ ɲɛsin Sud-Afrique jamana ani jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma, Ronald Lamola a kɔni ye sigana ɲɛsin Israel jamana de ma ka jalaki bin u kan k'a yira k'a fɔ nin ye Israel jamana de ka ko kolokololen ye ka t'i duri Palestine ka denw kɔrɔ k'u labɔ u fa dugukolo kan fɛɛrɛ la ka sɔrɔ u ka kekunya baara do Palestine ka denw bɛ se ka gɛn cogo min ka bɔ bande Gaza kɔnɔ ni ka t'u lafili jamana wɛrɛw kɔnɔ. Palestine ka den 153 olu de cɛlen filɛ nin pankuru na ni ka kunda ni u ye Johannesburg kan Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka bɛn alamusa ma. Israel jamana ma ɲɛmaw ka dantigɛli la u y'a yira k'a fɔ ko Palestine ka den minnu ni olu labɔra bande Gaza kɔnɔ ni k'u kunda ni u ye Afrique du Sud jamana kan k'u ma cɛ kun fɛ ni ka bɔ ni u ye. K'a kɛra ni u bisimilali jamana dɔw ka jɛn ye k'a fɔ u bɛ se ka u bisimila k'u kalifa minɛ u ka jamanaw kan. Nka bɛra ta jamana kelen min kɔni ka jɛn bɛ k'a fɔ a bɛ se ka bande Gaza kaw kalifa minɛ Israel jamana da ma se o ma a ka dantigɛli senfɛ. Israel jamana gouvernement kɔni sɔnna Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka layidu kan ma. Donald Trump min y'a laɲini Palestine ka den 2 miliyɔn ka cɛ k'u labɔ bande Gaza. U ka fɔla ko bi don baara bolodalen min kɔnɔna na o de ye buna adamadenya hakɛ kɔlɔsili ye. Waati min na ni dantigɛli in bɔra Donald Trump da a y'a yira k'a fɔ Palestine ka den minnu ni olu bɛna bande Gaza bila ko seginni tɛna daga u ye u ka dugukolo kan. O kɔfɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump seginna a kɔ k'a ka bɛnkan lajɛ kura ye k'a laɲini mugujugu kun kan bɛ se ka mada cogo min Israel ani Hamas kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ cogo min bɛna kɛ sababu ye Palestine ka denw bɛ se ka to u sigiyɔrɔ la bande Gaza. San daminɛ waati kuma ɲɔgɔnya dɔw tɛmɛna Israel ni Sud Sudan ni ɲɔgɔn cɛ Palestine ka denw ka kɔsegin na bande Gaza. Nigeria jamana kɔnɔ ekɔliden minnu ni olu kun tigɛra bamagancimɔgɔw fɛ ni ka tunu ni u ye u tigɛlen kɔfɛ musomanin kelen sera ka porogoto ni ka tunu u minɛbagaw la. A ye 5 do fiɲɛ na ɛri damadama u minɛlen kɔfɛ. A kɛra Kibi mara de kɔnɔna na ka taa ni Nigeria jamana kɔrɔyanfan ye ka digi Kilebi kan. Bogotigini 25 olu de tigɛra ka tunu ni u ye u ka kalanso kɔnɔna na. O musomanin 25 cɛma kelen dɔrɔn de sera ka porogoto ni k'i yɛrɛ sɔrɔ dar la k'u ka so magɛn. Nigeria jamana kɔnɔna na sanga ani wagati musomaninw bɛ tigɛ ka tunu ni u ye bamagancimɔgɔw fɛ. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ bamagancimɔgɔw kɛlen do k'u ɲɛ jɔ ekɔlisow de kan k'o kɛ u ka bamaganciya waleya cɛjuguw kɛyɔrɔ ye ani ka ekɔlidenw tigɛ ni ka tunu ni u ye. Nigeria jamana sɔrasiya a kɔni bɛ ka wuli ka jɔw fanga bonya togo min na bogotigini minnu ni olu tigɛra ka tunu ni u ye u bɛ se ka u soronnali dɔn togo min u bɔ bamagancimɔgɔw ka bolo kan. F'an filɛ waati min na kabiri ni musomanin 25 tigɛra ka tunu ni u ye ni kelen sera ka porogoto 24 tɔ kunnafoni ma dɔn wa fana bamaganci jɛkulu ma bɔ k'i dantigɛ k'a yira k'a fɔ olu de nɔ ye nin waleya cɛjugu. Jateminɛkɛlaw ani sigidala den dɔw kɔni ka hakilina la jamana basigi tiɲɛ ani yuruguyurugu ni dungo juguya k'o de bɛ ka kɛ sababu ye ka lakanabaliya walankata barisabu ka d'a kan lakana tigilamɔgɔw ka kan ni dɛmɛ min ye minɛnko la k'o bɛɛ lajɛlen tɛ ka labɔli kɛ ka lase lakana tigilamɔgɔw ma u ka se ka bamaganciya kɛlɛ in kɛ ka s'a dan na. Iran jamana kɔnɔ sanji lahawta dɔ ye tiɲɛni kɛ. A ye jamana kɔnɔdenw bolofɛn caman salo, siraw tiɲɛna, sow binna, sanji ye bolofɛnw nɔ ka taa n'a ye. Iran jamana kunnafoni diso dɔ ka fɔ la kasara in juguyara yɔrɔ min na o ye Abdana dugu ye. Sanji fanga bonyana ka se fo milimetri 52 la. A nana ka to sen na fo miniti 45. O de kɛra sababu ye sanji kɛlɛtigilama in ka tiɲɛni kɛ. So 40 o de firila o sen tɛ bolofɛnw saloli la. Kasara in kɛra dugu min na a duguden bɛ t'i jɔ maa 3,000 la. Nka bɛra ta kasara in kɔni ma dankari kɛ maa si ka ɲɛnamaya la. Hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛni donna u kun bolofɛnw taara so caman binna. Anw ti sɛngɛ waleɲuman dɔn la ka lase aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaa sɔfɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ n ta la man ka jɔ an na.